kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma Seydou Sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di? Fanta Sidibe kunnafoni labɛn bɛ fasiri jɛkulu maaw fɛ a bɛna lase u balimakɛ n'u denkɛ Seydou Sila maraka faama fɛ. Bi donya in na araba juin kalo tile 27 san 2018 Morikɛ Tarawele k'ale to suya kɔlɛ la kunnafoni bakurubaw filɛ. Kulu min bɛ n'u ko ma ko groupe de suivi budgétaire GSB bakuruba fɔla ale ye ɲɔgɔnna jɛrɛ waleya kunungo an ka dunanjigiso la hôtel Masaleya kunnafoni di ka ɲɛsin u ka baara bolo kɛlenw ma n'u ko ma budget citoyen 2018 ka ɲɛfɔli kɛ o la. Ka kwa joli kɛ ka taa baarabolo yiriwali ma tile kelen baarabolo o waleyara ka ɲɛsin dengbaru ɲininaw ma minnu b'u ka kunnafoni di cakɛbara bɔlɔlɔ sira fɛ n'an ko ma journal en ligne kalata lahalayaw hakilinaw a munumununa o da fɛ. Institut National Démocratique NDI kunungo a ye tile kelen baarabolo waleya a bɛ jateminɛli fɔ ka ɲɛsin sɛbɛn dɔ ma n'o ye taabolo ɲuman ye kalafili waati n'an ko ma code de bonne conduite dongbarula kumabaw olu ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sisadani na. An b'a fɔ aw ni ce a ka kanuya kurayali la ka ɲɛsin maraka faama ka journal banbara lamɛnli ma. Kulu min bɛ n'an ko ma groupe de suivi budgétaire GSB bakuruba fɔla kunungo dunanjigiso la Masaleya u ye tile kelen kunnafoni di kɛ ka ɲɛsin u ka baarabolo waleyalen ma n'u ko ma budget citoyen 2018 ka ɲɛsin jamanadenw ka fara ɲɔgɔnkan kulu baa ɲumankɛw n'o ye dɛmɛbaa jɛkulu ye fo ka taa se jamana fanga marabaw ani a waleyabaw kalanden jolenw ani dugmaru ɲininaw u ko dɔwɛrɛ tɛ maa minnu yera nin kɛnɛ kan u se ka faamuyali kɛ cogo min na ɲinini bɛ kɛ cogo min na tɔrɔmɔɲɔnko la ka baarabolo waleya. GSB min filɛ nin ye ale o de sira taamaw waleya yaasa hakili jagabɔ bɛ se ka kɛ taabolow kan cogo min na nin kulu minnu fɔra sisan dani na olu bɛ se ka wari sɔrɔ cogo a n'a waleya cogo u bɛ se k'o fɛɛrɛw dɔn cogo minnu na. Direction générale du budget national projet citoyen budget citoyen 2018 o lahalayaw ka ɲɛfɔli kɛ olu la. Tile kelen baarabolo ko waleya ka ɲɛsin dɔnkibaru ɲininaw ma minnu bɛ dɔnkibaru di cakɛbara bɔlɔlɔ siratigɛ fɛ n'an ko ma journal en ligne kalata waatiw la kalata taabolo sira belebelew u bɛ se ka faamuyali ni ɲɛdɔn kɛ olu la cogo min na o waleyara a waleyara baaraɲɔgɔnya Bamako Angers fɛ nin tile kelen baarabolo min filɛ Appel Mali ale ye a ŋaniya siri ka ɲɛsin kalata sira jɛlenw taamali ma dɔnkibaru ɲininaw jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye o la kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ kunnafoni di cakɛbara bɔlɔlɔ fɛ n'an ko ma journal en ligne ni hakilina in bɔra kulu la n'u ko ma association des professionnels de la presse en ligne au Mali Appel Mali baaraɲɔgɔnya ani Free Press Uni Limited ani Maison de la Presse. Institut National Démocratique NDI ale ye baarabolo waleya a bɛ jateminɛ fɔ ka ɲɛsin sɛbɛnfura ma n'o ye taabolo ɲuman kalafili waatiw la n'an ko ma code de bonne conduite 2018 kalataw bɛ se ka kɛ basigi kɔnɔna na cogo min na a kɛra kunungo institut a dagayɔrɔ la Badalabugu a directeur min bɛ Mali kɔnɔ yan Dr Badje Nina ale ɲɛna san 2018 kalataw olu bɛna waleya jamana ɲɛmayasigi kalataw ani wasadenw ka kalataw olu bɛna waleya anw ka jamana kɔnɔna na o kosɔn Institut National Démocratique NDI ale ko ale na wuli ka jɔ kɛ yaasa a ka baarabolo min bɛ n'o ye émergie ye ale bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ ka Mali dɛmɛ kalata a sanuma a jɛlen a basigilen bɛɛ lajɛlen bɛ jɛ ni jaabi ɲuman minnu ye olu bɛ se ka ye a ko kɔnɔ cogo min na u ka lasigiden Dr Badje Nima ale y'a jira k'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen jɛna ni nin sɛbɛn ye k'a fɔ an bɛ taabolo ɲuman ta kalafili waatiw la n'o ye code de bonne conduite ye k'u bɛna a cari fan bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a kɔnɔko dɔn cogo min na k'a lahalayaw dɔn k'a taabolow dɔn yaasa kalafili kɔfɛ an bɛ se ka kɛ basigi ani ka dɔn k'a fɔ ɲɔgɔn faamu kɔnɔ cogo min na. Kulu min bɛ n'o ye sɛgɛsɛgɛli kulu ye n'u ko ma commission d'enquête ONU tɔgɔ la diɲɛ tɔnba Burundi lahalayaw kan ale ye jalakili tigɛ kɔni a y'o ta ka ɲɛsin funanŋɛninw ka kulu dɔ ma n'u ko ma Ligue des jeunes fanga nagakɔrɔ fanga ɲinitɔn n'u ko ma ko Imbone Rakuye k'a fɔ Nations Unies ale ye olu jati kulu ye kulu min n'u b'a fɔ olu ma ko milisiw n'olu de ye waleya cɛjuguw kɛ maa fa u ka wulikajɔw o waati la waati furancɛ tɛmɛlen in na.
Nasser Zefzafi ale kitira kunungo sunya fan fɛ Casablanca k'a fɔ san 20 a bɛ o bolokɔnɔ maaya kɛ kasobon kɔnɔna na. A ka kiri kuntala jan tɛmɛlen kɔ n'u ko ma ko Irak a jirala k'a fɔ k'ale kɔni ye maa ye Maroc kaɲakaɲan fan fɛ ale kɛra wulikajɔ kɛbaa ye ka ɲɛsin jamana ma k'a fɔ Maroc jamana kɔni tɛ foyi ye jamana min ni yurugu jamana don ni dankɛmɛyabaliya jamana don. A kirikun de ye nin wa a nɔkanma maa 52 olu fana ka kiriw bɛ ka waliya a nɔ kan. Nin bɛ dansigi bi laseliw la min labɛnna fasirijɛkulu maaw fɛ Fanta Sidibe k'a lase ne Seyidu Sila maraka fama fɛ Morikɛ Tarawele ale tun bɛ suya kɔlɛ la. Ni Ala ma n ka jɔnya jɔ an na sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan waati kelen laseli yɔrɔ kelen ka kunnafoni kuraw k'olu lase aw ma. Kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kumasiri Ala ka n'o cɛ janya. Ni aw b'a fɛ ka segin ka nin kunnafoni ninnu lamɛn maraka fama ka journal Banbara a bɛ taa malizoom.net ale sanfɛ ni o ye kunnafoni disira ye cakɛbara bɔlɔlɔ sanfɛ n'an ko ma journal en ligne malizoom.net n'aw taara yen aw bɛ se ka segin ka maraka fama ka journal Banbara k'a lamɛn aw fɛrɛ ma nɔgɔya la. Ne b'a fɔ aw ni ce a ka kulomajɔ la hakito bɛ nin kan Salam Muhammad wasalim. Maraka fama ka bi journal Banbara lasera aw ma k'a sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.